OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. Ce JT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Ambalma actuel media flebaro maliko no maliko kan anga foli bawi au bismillah anga ni dogo fun kibara kene kan ni bakuru bawi duma min krengere no jengono kanye shi ne mama yoro ma onyana mala nyina jekulu fe nango ma Westland International février kalo klitan ana nyefol kayo o kan anga ni dogo fun kibara ko parkulo nyana je wala min kay adama de ka kene ma ko sobe parkulo nyana je mine min be no ne ko sumi me bola nona anu irawla anga ni dogo fun kibara ko wala sa anga se ka kuma lakana ko kan anga ni don kun kibara kono salif sako nale sharia kalambagaye ale na nyapoli kanye police territorial kan ambalma actuel media flebaro o bismillah ko kura anga ni do kun kibara kene kan ina fo anu ya fo ye bakruba wala to gamna dumba min kerengere no jengono kanye shi ne mama yoroma wale ala nyina jakulu fe nango ma Westland International ka keni février kalo kletan samba fla ani mugan fla onyana mal konna na sika fo kela ka nyeshi kalando ma nango ma ozo fore kalando ni yoro nun nafaka ame wati yelema wati na 600 ni yoro nun lakanali nafaka bon ko sebe Mamadou Bilal Koulibaly ale be nyafali kanya aka San février kalo kile fila diɲɛ kɔnɔ o bɛ kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin nɛma yɔrɔw ma n'a bɛ fɔ ko zone humide sabu ka d'a kan Iran jamana kɔnɔ san 1971 tɛmɛnen sɛbɛn dɔ siɲɛna ye Kwaramsar min b'a laɲini maaw fɛ u k'u mago don nin yɔrɔ ninnu na o de hokumu kɔnɔna na ONG min bɛ ko Westland International ale y'a laɲini ɲinan ta k'o ɲɛnamaya alamisa tɛmɛnen février kalo kile 10 san 2022 ni ozo forêt kalandenw ye u ka kalansoba min be n'o ye Jigi Keita ye Tabakɔrɔ kana to an ka wili kan jɔ kan cɛsiri nɛma yɔrɔ ninnu lakanali la ko n'an y'u lakana ani diɲɛ mɔgɔw bɛɛ de lakana n'an y'u lakana fana an ye kungokɔnɔna bɛɛ de lakana o fɔkun ye mun ye tiɲɛ de don parce que ni ye diɲɛ fan fɛn fɛn lajɛ nɛma tɛ yɔrɔ min maa tɛ sigi yen saheli jamana yɛrɛ kɔnɔ an y'a fɔ sisan ko nɛmama yɔrɔ ninnu a man bon mais ni maaw bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ n'i y'a jateminɛ kɛmɛ sara la mɔgɔ 3 fo ka taa se mɔgɔ 10 na o dɔrɔn de ye zone humide ni u b'a fɔ ma nɛma yɔrɔ o place ye Sahel jamana o territoire yɛrɛ kɔnɔ mais o bɛɛ n'a ta jama caman de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale kɔnɔ ka taa kɛmɛ sara la u bɛ taa fɔ 75 o mɔgɔw bɛɛ de b'a kɔnɔ nin bɛ kɛ sababu ye ka maaw kunnafoni yɔrɔ ninnu nafa kama a n'an kan ka min bila sen kan walasa k'u minɛ ka ɲɛ nɛmama yɔrɔ ninnu fana bɛ ten de parce que n'i y'a dɔn ka ɲa ɲininikɛlaw y'a yira kɛwale dɔw bɛ yen n'i y'o kɛ i b'a tiɲɛ a tɛ nafa ɲa e ye mɔgɔ minnu bɛna e kɔfɛ a t'olu nafa ɲa tugun o bɛ k'a tiɲɛni bɛɛ ye donc ala k'an kisi o ma an bɛ laɲini min kɛ bɛɛ kɛ nɛmama yɔrɔ nin k'a tɔgɔtɔli nin o de b'a to an bɛ se ka nafa bɔ a la ka tila k'a tɔ to mɔgɔ minnu bɛna an kɔfɛ Ozo Forêt olu ka directeur national ale y'a yira k'a fɔ k'a b'a ɲini kalandenw fɛ k'u k'u mago don kosɛbɛ ci minnu laser'u ma Il est constant que le 2 février est retenu comme journée des journées mondiales des San février kalo kile fila o ye don ye min ɲɛsinnen don nɛmaya yɔrɔw lakanani kama o de la a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan walasa an ka se ka kuma o kan an bɛna kuma fɛn minnu kan a y'u don ba la ɲininkali fɛn o fɛn b'aw bolo a y'o kɛ sabula yɔrɔ ninnu lakanani o ye aw de ka baara ye toutes les questions de compréhension pour que vous soyez mieux outillés parce que l'avenir de la foresterie et la protection des zones humides pour demain vous appartient. Nin baara ninnu senfɛ jimayɔrɔ ninnu nafa an'u kan ka minɛ cogo min na o ɲɛfɔra maaw ye nin bɛ kɛ sababu ye ONG in fɛ ka tɛmɛ ozo forow fɛ minnu ka baara ye k'u mago don kungo kɔnɔna ani jiw la walasa ka maa fanba sɔrɔ n'o yɛrɛ bɛ sigi u ka baara kɔnɔna na n'o de ye ka yɔrɔ ninnu lamatarafa
farikolo ɲɛnajɛ nafa ka bon kosɛbɛ adamaden ka kɛnɛya ma. Farikolo ɲɛnajɛ minɛn bɛ yen n'an ko ma nɛgɛso n'o bɛ boli a nɔ na, ale nafa ka bon kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la adamaden dusukun ani fasaw ka kɛnɛya ma. Jɛnɛba Sidibe ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye ni farikolo ɲɛnajɛ minɛn in kan. Farikolo ɲɛnajɛ nɛgɛso ale ye sport de fitness kɛ minɛn dɔ ye. I bɛ nɛgɛso pedaleli min kɛ, o b'a to i farikolo dugumalanfan bɛɛ bɛ baara kɛ. Nɛgɛso do sifinnakaw, makɔrɔbaw ani maa minnu farisogo ka bon bɛɛ bɛ se ka baara kɛ n'a ye. Nɛgɛso ni i bɛ nɛgɛso kɛ, a bɛ i permettre a bɛ mɔgɔ caman dɛmɛ u ka endurance physique la. O tɛ dɔwɛrɛ mɔgɔ dɔw i b'a sɔrɔ u bɛ sɛgɛn joona, u mana fɛn fitinin kɛ dɔrɔn u bɛ sɛgɛn, u fifa bɛ durutu. Mais n'i bɛ nɛgɛso kɛ, nɛgɛsoboli bɛ i dɛmɛ dɔɔni dɔɔni, siɲɛ o siɲɛ ni i b'a kɛ a bɛ fanga d'i ma ka taga fɛ. A bɛ i n'a fɔ ko i bɛ bɔ i bɛ taa boli i sen na cogo min na, voilà n'o bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn na. Hali n'a y'a sɔrɔ nɛgɛso in bɛ bɔ kɔ kan de, a bɛ san kosɛbɛ salle de sportigiw de fɛ ani maa kelen-kelennu minnu bɛ baara k'a la u yɛrɛ ka sow kɔnɔ. A sɔngɔ b'a daminɛ 25,000 la ka yɛlɛ, wa sɔngɔ dulonnen don nɛgɛso qualité de la. Mali la jama fanba tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ, nka an bɛ waati min na komi sisan sport min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko sport de fitness, musow b'ale kɛ kosɛbɛ, wa nɛgɛso in b'u dɛmɛ k'u farikolo labɛn ka ɲɛ. An ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ walasa an ka hakili sanuman sɔrɔ farikolo sanuman kɔnɔ. An ka feerekɛyɔrɔbaw n'an ko ma alimentation, olu ye feerekɛyɔrɔw ye minɛn caman bɛ sɔrɔ min kɔnɔ, i n'a fɔ minɛnjalanw, jimanw ani fo ka taa se minɛn minnu nafa bɛ se adamaden ka farikolo ma. O cayali o bɛ kɛ sababu ye ka taa ni ka segin nɔgɔya, wa jɛya la sabatilen don kɔnɔ. Nana Kadija Kone ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye nin kan, an ka jɛ an ka sɔrɔninw lajɛ. Segiw walasa ka fɛn sannenw k'a kɔnɔ, sogo, boisson, biscuit, chocolat, nɔnɔmafɛnw fo ka taa se fɛnmisɛnnin minnu bɛ dun su ni tile, an b'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an ka alimentation ninnu kɔnɔna la. N'o ye minfɛn ani fɛnmisɛnninw lasago ɲuman sɔrɔ yɔrɔ ye. O de y'a to u carilen don Bamako fan 14 bɛɛ fɛ bi. Ni alimentation ninnu bɛ jate yɔrɔ fɛ, yɔrɔ min bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan sanniko ta fanfɛ. Bi bi in na ni alimentation feere ninnu kɛlen don feerekɛla caman de ka hɛrɛ sɔrɔ sira ye. Nka ka kɛɲɛ ni CEDEAO mɔgɔw ka ɲangeli ye, feerekɛla caman de y'a yirana k'a fɔ ko fɔlɔ ni sisan tɛ kelen ye. Oui, c'est bénéfique plus ou moins, vraiment c'est bénéfique. On ne se plaint pas aujourd'hui. Au plus effectivement, ce sont les ménages qui viennent payer ici. Alors, on a toutes sortes de clients. Clients sugu bɛɛ bɛna sanni kɛ anw fɛ yen, nka kabini CEDEAO ka ɲaganti ninnu benna an kan, o ye gɛlɛya don ko dɔw la. An ka conteneur dɔw bi jamana wɛrɛw la olu ma se ka don, ani fɛn dɔw sɔngɔ yɛrɛ la, nka an bɛ Ala deli Ala ka sanction ninnu wuli ka bɔ an kan. Et puis ça a beaucoup joué sur nous. Et nous prions que la sanction soit levée vite pour que les choses marchent. Ni alimentation ninnu kanunen don mɔgɔ caman de fɛ ka da dilancogo kan a n'a lasagocogo ɲuman. J'ai choisi de... Ne b'a laɲini kana sanni kɛ alimentation na sabu ka d'a kan a ma se a ka kuru ɲɔgɔn kan i n'a fɔ sugu la a bɛ kɛ cogo min na. Yan dun fɛn o fɛn bɛ sɔrɔ sugu la o bɛ sɔrɔ yan k'a sɔrɔ a ma sɔrɔ ni gɛlɛya ye. Or ici là on trouve tout ce qu'on trouve au marché, on trouve ça ici. Bon, on a la biscuit sang à des démissionnements parce que l'alimentation fait un cas au bébé ordre là et puis à s'annuler le fan. Il veut dire mais faire ma qui a fait choisir moi te déranger. Hali n'o y'a sɔrɔ ni alimentation feere nin nafa ka bon kosɛbɛ, nka feerekɛla dɔw fana y'a yirana k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔ. Alors on peut pas dire qu'on n'a pas rencontré de difficultés. Gɛlɛya bɛ baara na sugu bɛɛ la i n'a fɔ anw ka nin baara in fɛnɛ, sabu ka d'a kan anw ka feerefɛnw bilalen don i bɛ t'i sɔgɔnata ta walasa ka na wari sara, nka a bɛ se ka kɛ kuma dɔw bɛ fɛ k'a ta dugu la walasa ka ban k'a sara. Wagati dɔw la an bɛ maa dɔw yɛrɛ minɛ nka n'an y'an ka minɛnw minɛ u bolo an b'u bila. Gɛlɛya filanan bɛ se ka kɛ min ye dɔw bɛ k'a fɔ ko fɛnw sɔngɔ yɛlɛla Ala ni sanction sababu la. La sanction puisque les prix sont un peu élevés. Bon, gɛlɛya ye client dɔw bɛ na u tɛ sanni kɛ wa kuma ka ca, dɔw bɛ na u bɛ sanni kɛ u ka misɛn wa kuma ka ca, olu gɛlɛya ninnu b'a kɔnɔna la quoi. Bon, f'i yɛrɛ de ka kɛ mɔgɔ dusu fagalen ye, ni min ye min kɛ i b'o to yen o ka taa ten tɔ, comme on dit toujours client de ye roi ye, donc client mana min kɛ o de ka ɲi quoi, an kɔni b'u ka ko bɛɛ kun. Ni alimentation nin jɔyɔrɔ ka bon an ka adamadenya kɔnɔna la dumuniko ta fan fɛ. Ka fara dumunifɛn minnu bɛ feere su ani tile ye, alimentation ninnu b'an dɛmɛ dumuni lasagolenw sɔrɔli la an ka dugubaw kɔnɔ walima musakako ani kɛnɛyaw ta fan fɛ. Lakanako ta fanfɛ kabini an ka jamana ɲɛmaaw ye laseli kɛ, laseli min kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko an ka wasabulon nɔrabila min bɛ yen o ka sigi ka kuma fɛn caman kan, o min kɔnɔna na police territorial o sigili an ka jamana kɔnɔ o kuma b'o la, o kɛla sababu ye ka mankan caman wuli. An wulila ka se Salif Sako ma n'ale ye sariya karamɔgɔ ye, an ka jɛ an ka lamɛn Mamadu Jara ka kuma bara la. Awa police territorial ye
fɛɛrɛ bolo mun mina bɛɛ fɛ ka bila sen kan walasa ka minnu bɛ an ka togoda mɔgɔw k'u ka lakana sabati u yɛrɛ ye i y'a ye k'a fɔ o police territorial sigira sen kan ou bien ale kuma de fɔra accord d'Alger kɔnɔna la parce que accord d'Alger ye bɛnkan sɛbɛn de bɛnkan sɛbɛn min bilala sen kan Mali ale ni an ka banbagaciw fɛ n'o ye rebelle ye san 2015 donc n'i y'o ta o annexe n'o ye faranga sɛbɛn minnu bɛ accord in kan o faranga filanan annexe 2 dɔ sɔrɔ de ka kuma police territorial kan donc ale ye mun de fɔ ko police territorial kan ka se ka bila sen kan ko kalo 12 donc ka tugu ni accord d'Alger in bilali la sen kan donc an y'a ye k'a fɔ kabini o kuma fɔra fo bi donc police territorial ma se ka bila sen kan an y'a ye kɔsani na donc gouvernement de projet de loi kɛ donc pour que en réalité ka voter ka don ba la y'a ye o de police territorial nacogo ye alors mankan bɛ ka caya police territorial kan parce que ni ye maa caman ɲininka u b'a fɔ ko police territorial in bɛna Mali de tila la bari sabu ni yɛrɛ y'a ta hakilina yɛrɛ ye mun ye ka an ka jamana minnu an ka région minnu bɛ yen donc k'olu k'u ka lakana ta u yɛrɛ ye c'est à dire k'u ka lakana k'o latigɛ u yɛrɛ ye ni a ma se ni jamana faamaw ɲɛmaaw minnu bɛ sanfɛla la n'o ye gouvernement central ye olu k'u da don a la parce que an ka lakana fɛrɛ bolo ka ca police nationale bɛ yen nɔ gendarmerie nationale bɛ yen nɔ donc eaux et forêts bɛ yen nɔ donc a n'a ɲɔgɔnna caman solasiw bɛ yen nɔ etc maintenant n'a fɔra ko ka na police territoriale bila sen kan k'u ka fanga di n'est-ce pas région ma olu k'u ka lakana sabati o la fɛnɛ ko wari de bɛ d'u ma fɛɛrɛ de bɛ d'u ma pour que u ka se ka lakana in sabati fɛn fɛn bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ bolo ye o kɛra nafoloko ye o kɛra minɛnko ye o kɛra fɛnko ye donc o bɛɛ de bɛ d'u ma fɛnɛ u ka lakana sabati donc munna mɔgɔ bɛ ka siran parce que mɔgɔ minnu bɛ ka u ka lakana yɛrɛmahɔrɔnya ɲini kɔrɔlen n'o ye indépendance ye donc n'a fɔra ko ka nin polisi fɛnɛ créer polisi dɔw tɔw bɛ yen ka police nationale bɛ gendarmerie bɛ yen n'a tɔw donc mun bɛna bisiki a bɛna bisiki dɔrɔn ka fɔ donc ni polisi in fɛngɛra est ce que a tɛna kɛ sababu ye ka fanga di olu ma an ka banbagaciw ninnu ma donc ka vraiment ka bila fanga la walasa ka Mali tila wa parce que n'a fɔra k'olu ka lakana sabati k'olu tɛ sara nka foyi kɛ ɲɛmɔgɔw la donc i bɛna ye k'a fɔ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc a bɛna jamana cili ko de parce que ni fɛn fɛn bɛ kɛ a kan ka kɛ sarali kan ka kɛ ɲɛmɔgɔ la n'olu ma jɛnɛ a kana kɛ mais an ka accord d'Alger bɛ cogo min na donc n'a fɔra ko ka fanga di an ka collectivité ma n'o ye an ka fanga minnu bɛ an ka togodaw la donc k'olu k'u ka lakana sabatiw yɛrɛ ye donc ko sara tɛ kɛ an ka gouvernement na donc o ye gɛlɛyaba ye o de y'a to mɔgɔw ko ko ni a kɛra ten k'a bɛna ni jamana tila o la o bɛ kɛ c'est comme si fanga fila de bɛ jamana kelen kɔnɔna la parce que an b'o ye généralement an b'o ye fɛnw de la état fédéral de la donc maintenant on est état fédéraux donc olu bɛ fanga di état fédéraux ma u b'a fɛnw kɛ ni mɔgɔ mun sara u b'a sara état fédéral la bon donc ni o kɛra Mali la an bɛna k'o ɲɔgɔnna de donc jamana ɲɛmaaw minnu bɛ sanfɛ olu tɛna se ka fɛɛrɛ bolo ta min bɛ se ka to u bɛ jamana bɛɛ contrôler parce que bɛɛ b'i ka lakana sabati yɛrɛ ye donc n'o kɛra olu bɛ se ka marifa ta k'u ka yɛrɛmahɔrɔnya ɲini tuguni parce que moyen de bɛ ka d'u ma a kama donc o bɛ kɛ gɛlɛyaba ye. Teliyala jamana kɔnɔ kibaru a n'a kɔ ka kibaru tɔw Mamadu Bidali Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli k'an y'o kan an ka jɛn an ka lamɛn. février kalo tile 11 san 2022 kumakan dɔ bi boli la bɔlɔlɔ sanfɛ min ni maa caman y'a kan kɛ Bubu Sise n'ale ye premier ministre kɔrɔ ye ani Côte d'Ivoire jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara o ko senfɛ Bamakɔ sigida 4nan n'o ye commune 4 ye o tribunal ye sɛgɛsɛgɛli kun dayɛlɛ walasa k'a bolo da nin kumakan ninnu kisɛ kan sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛna bila sen kan walasa k'a dɔn n'a sɔrɔla kumakan ninnu bɔra tiɲɛ yɛrɛ la ni maa fila ninnu da sabu ka d'a kan kuma caman bɛ ka fɔ Mali kan a kɔnɔ kabini ɲaganti ninnu bennan kan n'an b'o gɛlɛya la dɔgɔkun in kɔnɔ Mali gouvernement y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ dɔw bɛ ka sigi sen kan walasa ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni CEDEAO ani diɲɛ jamana tɔw ye walasa ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ cogo min na o sigira sen fɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa ka bɛn kɛ don dɔ kan kalafili bɛna kɛ don minnu na o kibaruya in sɛbɛntira CEDEAO maaw fɛ min na u y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ sen bɛ sigi ka fɔ in na nin y'a siɲɛ 3 ye tile 2 kɔnɔ tarata fo ka taa bila alamisa la février kalo tile 10 san 2022 Benin jamana kɔnɔ banbaci wale tigilamɔgɔw ka ben maaw kan
o de hokumu kɔnɔna na maa 9 bɛɛ de bɔnɛn'u nin na minnu na ni Faransi jamanaden kelen b'a la olu senfɛ fɛnɛ maa 12 olu banana minnu kun bɛ yen min ye parki national ye jamana kɔrɔyanfan fɛ k'o lakana nin ko in bɛ ka maa caman jɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Benin jamanakuntigiw min b'a yira k'a fɔ tile 2 in na bamaciwale tigilamɔgɔw ka bingani cayara jamana kɔnɔ. Libi jamana kɔnɔ kabini février kalo tile 10 tɛmɛni premier ministre 2 de bɛ jamana kɔnɔ. Abdelhamid Beba n'ale jukɔrɔma dondolen do diɲɛmaa tɔw fɛ ale ye premier ministre ye nka fɛn min ye wasaden bulon maaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko kalafili bɔli a dɔgɔkɔrɔ ko b'a yira k'a fɔ ko ale ka wagati fɛnɛ dafara o de senfɛ u ye sugantili kɛ ka premier ministre kura sigi min tɔgɔ ye Fati Bashaga n'ale ye ministre kɔrɔ ye an bɛ don min na ko bi nin kɛlen no gɛlɛyaba ye jamana kɔnɔ sabu ka d'a kan ni maa 2 ninnu bɛɛ y'a yira k'a fɔ k'olu ye premier ministre ye. An ka nin dɔgɔkun kibaru kɔnɔ ni de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye aw ni ce aw ka lamɛnni la an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ce JT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.